Mogoji mogoy moy aywa ne wa barona aywa ne wa barona ay ma dunonga agumani bala ne wa barona dunonga ay ma dunonga ne walangu gayongu aywa ne wa yuzu bugo tula tebefo kanyoma ne walangu gayongu bile dunonga aywa ne wa jabenu ay ma dunonga agumani tamadina kono wala barona aywa sembra ne wa jabenu ne dunonga ay ma dunonga ne wa ngobe ngobele wangu zufu kaiwa ne wa jabenu ay ma dunonga ne wa jabenu zugambe mohoji mohoji ay ma dunonga ne wa yuzu bugo jeli bay ma dunonga agumani bala kono wala jabenu ay ma dunonga ne wa jabenu sembrang maralu ay ne wa jabenu lomena de de mamuna kono wala barona Pleti flali jama mazangara kono wala ay ma dunonga ay ma dunonga ne wala ngobe yongo wangu zufu ay ne wala ngobe yongo kele ne kulo dolalo wangu kalo ne wala ndege go aywa ne wala subalago wangu kalo berga wala Jani jigi jani roma kuranga nula ya mulia Ebra ko eti ke samelo wangu zufu ay ma dunonga wangu ga ya bora dula wangu zufu babala moyemo
Sasele chebe marula sembra kono. Ayro mo game yuzu. Sembra mo yamo. Sambra siribe babala mo diala. Ay madunga sembra ngalo babala mo game yuzu. Mami pore gola mo pare sembra ki amo yemo. Siranga mane jabara bela jito bulite kai amo yemo. Sare pore tala pura go kalo ay mamo game suba. Yuzu kujalo paruno jalana sembra sembra lalo ngaila mo kame yuzu. Oh tiwadona yuzu buwatra kabala mo yumu. Ana tiwadona no wamre yuzu kabala mo kame wadra. Jabe mani bela ay madunga ko kay mamu kame sembra. Ana wale jabe marolo wangro jala babala mu kame kargo kone. Jina bigi mawa mawa ila mu jalana. La kapayam se kuro kono na tabala mo kame sembra. Tufu madala yuzu watra barika taba barika buyala. Aige magana tabali kono susre barika yuzu watra. The black you Sabra Kumra Mabana Molo, Sabizu Madama Blue. It's a weather. Moyani Molo, Beglin, Suwaka Monda Trumangu. Yuzu Magilani Magrala, Teglin, Julakulaka, Kanapulungale, Ampule Moyogopa, Kutona Fungo, Mogobe, Mogote Moya, Diabola, the Suwatra. Imagine Wanga Yuzu, Imagine Susere Peruguru. Jamana Janjo Fajano Fama, then it was Ningamira Jisuma Pasharo, Yamzuka Pashabariku, Murukovic, Mogote Jalapati, Kasuma Yabrukunule, Maracasama, Parabola Jello. Ningamira Jama, Kuika Yapson in Gorodo, Funny, Gurubuna, Yusufatra, Sulika Pafla, Mapek and Abunda Kulanito, Mabato, but I think from Romara, Kuyamara, Sadno, Sandigo. I use a will. Rebambri, Subambri, Kusula, Kunyamana, the Losomani Lumuni. My usual water, Peperenzo, Japarenzo, Sabalum from the Fatum, Chago, the Nuncambo, when you can better, Diabana. Yusuf left. Jagis in a Condrosono. Yeah, never let them on if you're tired, you want to. No, any more laws, taking the Paragas of Matal. Canam when you proceed, Kapaki Dumula, Cook and Wayne. We have never been rid of Manama, I used to left Manisi and Nojako, Yusufu, in Yapolate Bagonia, when they used to go and differ, Silochiam, like if a good Manuka, Gadonino, we get up to my giving to my gift, to my gift, to my gift, so that I go from Moniki, you say, I go to Marotomo. We get one from Longo, Catapuela.
Ribatiki fait moi chado wa muno kaya bele nijo kaba tu kono wa muno kono na kaba ke tu kono fro kaba ko tu kono fro kaya no tu kono fro kaba no fla bla kaya si ja yo na fa sembra kono o mo ya na dire aja gare ja mo ko zero mo ko ya bulu la kono ni be pa ko Majaga, Yabes and Brasso, Lafani, Nibenani Laja, you know, Zemra, Mawataga, Mawaya, Gumran and good in the I'm not about you. I might a younger and there is a city and Baron, Barodazia, one more. This is what I'm not running again, you. My usual water, I didn't know for no God, do any for no Paraga, but then Naviano Suzanga Zudavan is Suzanga Zudavan, like a union guy for you. I used to live. Yamben, Yavan, my journey, Mike, beg is away, more than a Baruan, more than more yet, Yabula is water. You know, money I can go on the film for you. I used to live. Yamaza Gobara, Rajama, Agasamani for the Jerusalem, Abu Zonia Blabrudo, Jebitru William Mundi. Yama Baru Jalemo. What did anyone who got to Yamaha? Nakura Yamahuli, Mahanja, Fadian Wadri, Sugaya Mahuli, Javama, Mahambaru Jalemo. Agamuriba, Gratina, Jerusalem, who was on Yabrudo, Jebitru William Mundi. Kadibu kaya enza sisi ule la grupuze nga afrondo le nga afrondo la dama fufu dibu kaya abebe ule ka kabla kamara ule kamara kabla la kuma so jale mandibu hela longa bro bro te dia mama oh kaya ko ni bela ya no mo kiwa tunga me jaji da frita Janjon de vola moho, kiesa kuma jaman vola. Janjon de vola moho, kiesa nanti wara tike don fulite. Janjama tike don fulite. Ah janjon fugan sen fura kono. Wangulu kaya turufna ye. Yusufu. Ah Yusufu kana tona wale nyuruga aju bailare. Bari ngama furuse ke bisu mata afunanina. Ama ko wara ke ukode. I used to do and I let Kumoyamina from the casino. Yusufu Masu Felagiba, Felagiba, Musu, Monetana, Casamanga, Armaule Casamanga, Armagere, Arma Blue, Gampaki, Paki. I know. Radovanyula, Chelikara Maya, Somadi from the Fake, do Fujiri. Babala, Yane Paru, Gatanya Fe, if the Mivramaka, Yakumata Fonango, be Ulanda, no fighting what remember for Euro German, cannot remember Ninga, you fail at it. Vicky, very young and Donny. Dama saula damba fifiya jom maka ani waliya jom maka nango watra ba lamine nango matra wale ba lamine kama wulande ani wulandamba lamande uyo ko doke ka tudda duglo tambani nyonche bi ajamu de be mo chamana ngalo bola watra dozo ko mutige watra la kawye kisatige watra la kawye olu de bi to de mogoma ka klaka shikungo na fe jime nyoke isu ko fama dai de bi ngolo la ne jelke bi fe ka don na so la mi me ka fo ni chiedo sisa vigi temena chamanga
Yo de fo kuma damina na ngombora la ankera yo tekkelinye fajamu bena ani ne fade yo tekkelinye mina chaman jamfale do bafe abita do kundi faka dukono kasoro fadente abi wele fa jamuna kasoro fadente ni ya wele fa jamuna abi kuma imeme atidu ala ulani mode toko mimbila toko inkai jamu mimbila jamu inkai ayo nasorola ebisika jamu imbarake sen faraka o be ki fle minu nana o be ki fle jew ni muso o be ki fle vigi ko abi fe ka kodo kai min milla kale do na tawla sokoma dai na ya furu siri bakila baki ngote de ikafenke shuina mimbi fo histoire la do na tawla ulani mode hali ni mami nye jole o kon mbado ko do kenye be eku nga ami fe ka shido do kenye mimmi kunna sula ibisi ka ke ni tisi ka ke ka fe fanye anga la kale do na tawla so ni kuma ka che Vigi ko ni ngoni fo sebela ikan ngoni ti che jelike yere ko ni kuma na sebela ika kuma ti che mina kuma bike chama ne la kasoro kuma tigelendo ila ibi kuma mina wo tigelendo ayere la ibi kuma na mugo minu nyana olu tigelendo ala on ba do tigena sabate ela watra micro mina daburi yakile ika fe fo na soro la on fana msika fe fo ngodo Dilwa ne bi yɛrɛ fo Dilwa ka Jagis fo ka Saint-François fo Général yɛrɛ bɛ yan k'o fo a y'a fɔ Viki ɲɛna k'a ye juru fɔ wala k'i ye fɔli kɛ ne tɛ Soma préparé ka ne préparé ka wuli ka sin ka fɔ ko nin Dula tɛ yɔrɔ ka juru fɔ ne kun Duba Seydou ka juru fɔ ne kun an ka fana ka juru fɔ ne kun ko Viki ma ko n'a bɛ se ka juru fɔ a ye juru fɔ ko ne tɛ Soma ye Soma min fɔ ne yɛrɛ ye Soma yɛrɛ yɛrɛ de y'a faamuya n'a bɛ se ka juru fɔ ne kun a ye juru fɔ n'a bɛ se ka juru fɔ a y'a fɔ ne ɲɛna ne bɛ taa sigi Lɔmare yɛrɛ de ye Dili ye layi a fɔ Viki ɲɛna ko Lɔmare yɛrɛ ye Dili sinon n'a ye ne jɔnya a b'a dɔn ne yɛrɛ ye Soma yɛrɛ bi nin an bɛ gɔnifɔlaw sɔn de kana bila i yɛrɛ kɔrɔ gɔnifɔlaw bɛ jeli a bɛ se k'i sɔn tɔgɔra o tɛ n'a ma wangolo baki ko mɛn n'a ye baki ye lon dɔ a b'a fɔ ko jɔn de ye jina ye Viki Nani tambaya masoma mbuga ani tena mkofa nason tamala ngoti gofilale mbuga yason tamala sama mbuga ani tena mkofa nason tamala gofilale tamala dugu tilala ani edina mɔgɔ faga nason tamala suma muriba alarabi barika tamala suma muriba ani edina mɔgɔ faga nason tamala dugu tilala Vigi juru tigɛ dɔɔni nka n'a bɛna i dan tigɛ kulo ni sɛbɛ tɛ kelen ye an y'o de fɔ ne ye nin ye ni yera a bɛ dɔn bamananw ko ten ko ɲɛ kɔni t'a dɔn kɔgɔ bɛ naani na nka tulu kɔni bɛ naani kunna o bɛ dɔn
ne ne ngo ye bolonde fulani nyon che na te tulu ko abe ko no te ni bora kabine ne ta do watra micro mne Jagir ni bay tay no mi fay ti fabu yana maya ka ko le kacha bone rabe bigi ra fo bile anga nyongolo fole ne lun na tawra mena nyongolo a Jagir ko dante furumina general be am ko Ousmane be am ko soma be am be ko era so ko ko tempra musoni jo be ko ka jeno ka dugu fo ka dugu tigi alimam fo bigi jurumi fon a jara mais ni ya ne mana anu te soma yo kono na te buse démarrer pour mi ka jaya mo wole bigi jurumi fon kuni ma chama tele fe plan be anga plan fo wannan be o be di vikima jelwa ka wa lor soro jelwa ka keme lor soro me kuro tigi ka keme lor soro be ka wa duru watra ayo ne ngana kuma kai dasu wa loro anakla tu wa foran be amme vigi comme mina ke shina ode ni shinin ta kote min ngari yeso kuma dai na fana kote dasu wa nani ko di ema diga wa nani fle dasu ke maluru ne dasu ke maluru tugula tv on ta diarani ala kana o hine donna ne suma hine donto es foli kala di nyamakala la wasura cheni bulu wani fa viki juru juga asme an grand frère men bala sisa lor la suma ya politique tala de ayu ba wangulo ne bo jawala ni ayu mo na fa bakimi fo kadama na sitana juri lamsa katabla sokrani jambe kula lo wangulo suma jajasa fone ke chapeau kirina siri soma fa be kuna be fone ke nai wallahi ina ko ida zo jina ya be magonya jina ya be wa yisu jalugo jina li bema yisu jina ya be jina li bema yisu jalo jina li bema yisu jalo ajina li bema Tumaya Yusufu jalo sembramu no seneli fema Yusufu Yusufu jalo ajrali fema ajrali fema Yusufu jalo ajrali fema sembrano di bariga jinaya fe Jagale ajnali fema kondo ajnali fema Zagaro namola ajnali fema Jagale fema jina kula nyambe Yusufu jalo Yusufu bado ngame ajnali fema kula yani tu Ibare kira kuma zuma ko bariga nigala ngarila Yusufu jalo Ayusu ajnali fema ajnali fema Yusufu jalo ajnali fema
Sanojaria Gubariga, Adina Yutama, my Gumbara Paita. I told you, Puja is a Boguna, Dina is a Boguna. Oh my God, Adina is a Dina is a Adina is a Yusufajalo, Dina is a Awe vai matonga dina pasha fe yamsukuru. Bega yande ne wena dina yisema tramune traule. Bari se tra kone fla dina kula yambe. Bari kuru bari fo kono fla. Kuma yasuma ila kono fla dina yisema. Kasu kone dina yisema kono fla. Mamru kama hajna ne sama pama bariga jamzu produzu vapo kara gadri hajna ne sana sembrani zo hajna ne sana hajna ne sama sama Yusufu, jangan sama Jalu. Laksana jadra asmani Jalu, jangan kulang jam sendiriga. Yusufu Jalu merasa program. Pelaksanaan jadwal semani merasa foto. Sembranalu, aji sabali parulu sabali. Maat lagi pro, obet lagi jaya. Kuma kuro kumala nola. Ala yola me baru do fatu nimba. Tebi sini Allah kali ye dunia kono semra. More maja merasa foto. Hey, overlani merasa rahi. Sembrangku merasa maja semuanya. Amra termekle merasa foto. Lazmi nara merasa foto. Dewa lisri filale cuma merasa. Payah mau dibeli merasa. Kalau kerja kerja merasa. Kamu kata beriga merasa roh. Yusufu Jalu cuma merasa mulu. Seferat masjid nyola. Jangan main ramana. Surat doa nyola. Semua kau meramakan mamulu. Sabri tu mata pulu. Baru lagi soal lagi merasa mereka. Main Yusufu Jalu. Saya kuno modal akadila. Merasa butuh, ay sabali, lima merasa, lima bisa kudo, itu merasa dulu. Lima bisa kudo, itu merasa dulu. Segi pula itu ambri bukan merasa. Merasa boleh jadi jago, merasa boleh pamu Yesuku. Ona muda cerila, kaca muda cerila, pamu jilala merasa alalle, merasa boleh jadi jago, merasa boleh pilih Yesuku ta, pilih muda cerila,
kachafa mugoda trilla segu bisilala maraza lalle maraza fale jami jongo maraza fale biton kulbali segu una mugoda trilla kachafa mugoda trilla biton kulbali lalle maraza lalla maraza fale papi mai sigaso una mugoda trilla kachafa mugoda trilla sigaso papi malalangi mamraza yuzu jalo Mari zuwa jalo yali baro katanya fe ni tese na maraza koro afonye nga maraza ablade bati na ngulu fulite itu hote drundu kanu padi wotri zuwa jalo naganse ke ko ko muso kora le ko se dino ma blesnani jadra asmami bodoni bodena tava kurba ane mama jalo yusuf jalo flakale mise bokana de ka sambara jadone ka du mala somaduni mamodu flado fa flana ro teloni bode yusuf jalo imam razam problem jam raza foto ayusuf wiki blache barolo je ke blasuma ya no yamro wule ka sanfro kuno Kabuli da zine ko fokno ma ko komozo ko paro te fanamullah isu jalo nga yusu nanga sara ila ta kurunya kilembe jojugo ta ko yeji ko ni fa Allah hara ko te e mana buli juguta ni buli mi bon no ro buli fila yi sila nga kana ga fa fila che e bulu la isu jalo ila marasa ayumullah Yusuf Jalo nangem mama ya sama e ko finyina sembra ngaya numéro 1 olega larabi bariga larabi le jige sembra kono sesere barko yuru dawda sefu maramu denga tibara te marado te yura Yusuf Jalo maji lani makarala teklene jula gulo glengi nga akana gulongale chenga ngolo mo ko fa do no fango mo te mo ya ali abura hidu do no ya teklene mo gna fana ke ko ganyo ya tawle le jili zo la tawle le damangale zula bla go ju tana bo yoni de Yusuf Jalo imam marasa membrula kori wari kele madia imam rasa amulu ma Yusuf Jalo kabili baba manale fanga la kori wari kono na bekele dunzu bekele suma obote suma ye klinglingye dunzu ye klinglingye ba Yusuf Jalo chana nga chakro ko funyana goiga ya bamba uliga fsani kuna te korobula fsani kuna njigi goigununa ka goiga ya dunzu ba uliga flani mbaro te funamulula ka basirika ya bebe wule bebe baro jalenma marasa dum ha ko fugun Yusuf Jalo egole de ma wa graziro bebe classe gle a deux le bebe c'est la tête de baralla ayuzu klasi jumana soma ya arofunoni imana ga bebe c'est la fa ka foni nan diriga diriga mahangam hila kana minga mana kana ta samara soma ila bengana fla ngorone jagese azuna sana bebe rote dawra sri go bariga beso madala ka bangro furugo ka drongro furugo kana di jagima bun ka jangali ban suma iglate dozo ya iglate ma Yusuf
Sabila Barafama, Akuma, Kono, Doni, Mayu Lumbete, Brody, Lumbete, Kumari, Sirina Yanagunda, Letra Magafana, Kumaki Sikai, the Langotun, Mote Kumafru, Dongo Tilate, Kumafru, Suete, Kumaka, Kumatiki, Fanity, Yellow Maladi, Livanico, Mekumaila Doni. Masu felagi tere felagi musogo tachane monate bon sugu lama tisra kelembula kapwage kaya karangraje bariga kajinat ka marawule ne tuma tununga no salamu bariga kayam sogoro kaya awatra wole namana le manatu no bo yosefu ayusefu ka du josoma la ka mudu sa soma la ka mudu por soma la Ayusufu mote de la gula anima nilade. Perinesu. Ayusu eka sumaya to no bosen frankunoma. Yusufu. Namana ka suma ka mera me wora manama. Ngete manima go suma dile. Ayusufu le. Mo ga Ayusufu jare. Pare ya pare la yola. Pare ya me le yola. Ko de jira sabali go. Nate bago ibanesiga ibaninyani ayusubule imagine wona te fatola barikata ay boy adewolo fago demani dewolo bago temandi yusufu moni fademme jama kulina ngaite jana atoro kulina o tole no de fatu yakunoma yusufu jalo tilamrasa amru ma yusufu ma mefegi delibi wala da frana jeliba asaranya telefoni dolo kono na fago iphone na besoro bisoni na kanya fonyina na tesoro bisoni na kanya fonyina na wa sebe dawra deli jeliba le kima jeba ngone foga dia watri bagega ya babsi bone mariga ngawa ngulo ka ya tole jina bigi ma wa bariga Mawala Zamena, a Casano Gramo, and Jurofano, Fago to Somaya, Bravo, Jeffitru William Mondi. Kalamulaya, Karamogun Bariga, Karamokure, Barate, Bonambula, Parasive. I have a Oklanya, I use over Jalone, Chaganja Vision. Vigi Jalo jidi Jalo kacha jidile mancha Flake ni nafa Jalo kacha jidile mancha Leo defo ngokuma kote foli kote ake mogola mimba korodo Dongli da mogola mimba korodo kuma mogola mimba korodo no tabichi Flake mi ya don flake mi misika fo flake mi misika ke Isu Boya kote jiya kote feji mengodo barka de kufura Na dona fitini na abike fembai Na bora femba la femba langolondo Vigiko Kika kuma fe dakunya kili Aye fe nyini fe Ayo no bi soro igofo no ti soro mi soro igofo Floti kuma langolo fo Wode la amba fo ngokumbe mgo chamana kantala Ni ya fo abe mgo do konogwa Kan yi jumende wode kuma kan yi no te kangala kote Jalo jiri Foli bila toujours tena papa keneka Minu bola voyage sera la kasi fara masoro Daki si aturu koso Ame foli bila betu yo abunda Ambamso no lonbo seuka Ame foli bila lui keneko Ankoromso me keneka Akila ka foli bila yo keneko Am parlin chambe no lonbo sinka Ama sigiro sura ka to ame ya famateli ko fe O ban ko fe Delba vigi ka kuma mfo Ate sura bi Ma bena barala
ko mina mi fɔ ɲɛna ka law kan n bɛ 2000 d'a ma a ka marasan fɔ ka bɔ ka 2000 wɛrɛ law kan ka 1000 di ne jeliba ma ka 1000 di kameraman ma n b'a bila nin yɔrɔ la yan. Vigi ne y'o de fɔ n ko fulaw tɛ kuma lankolon fɔ a ko i ye min fɔ a tɛ sɔrɔ min nka a bɛ bala i la n'a nana don min na o don fana ni a kuma don o fana o bɛ fɔ an ɲɛna an bɛ bɔ o kalama dasi 4,000 ko k'o d'i ma 1,000 Tugula TV jelikɛ yɛrɛ dasi 1,000 ne ta jara n t'a dɔn ni n kɔni fɔ ni Tugula TV ta jara a jara i ye ok i ni ko i dan sɔrɔ. Nala majina ya nala, mahali mahonyong ne berang ngerang tanala. Terga, pada dia mana cajina ya nala betami, mahali mahonyong ne gumbo nyong tanala no. Ayo jaya nala, susah berlalu jangan lagi tenaga ni. Jaya tunggu terlalu apa ni nala, nawa jadi nawa nawa ni sekarang lagi tenaga. Lagi nala. Lasi nola la molo jina ni mula, semerang ayah mulia semua tu jaga lasi itu. Bosi sa plaga min tarano isu jalo. Aku amba muso mi me dona, amba muso mi me nyuon kerefe ko ko foka tu oke we. Ale nana anibla abaden chenye fe, minye watrai ko punya diara ko dasi ke menani.
La fine una molo giorni fama. E tu non c'era moneta, moneta me la ida. La fine una molo giorni fama. Toma ya pero la ni una la buena va. Toma ya buena la buena va. Mira tu madre buena la buena va. Tagiji mohani wala la doyena ba Chebe dawji mohani wala la doyena ba Semrana ya moja tuma jaga la doyena Jambo ko sa ko ayana ma jiri na ba ma mohani mohani ata jibo tameta La fine la molo la signora Sembra ya moya kai mala so temme la ira Hey wajiola Hey di mawale wala la signora Sembra ya moya ai mala so temme la Aye magana asbali doni so tele barbo Como ya mo fa yoro foga La sole mire la mongola mire te tiampan La zongi ya mire la mongola mire te tiampan ka taise ke yorno la so kata bela magana sibrinya kirintira tugula ni maminda sulate puta nyana manga susele barbo tela tuni ya yola la señor ma soy mañón solo con maralo pero yo me llevo la soma que con e mando yo fogamete ngate pola jitori nanda politete la soma yeni mo lo tegelene la sole maniti kite noje la so ngandi ko silon fulomane la señora nga me faga do nyu do ni foye e mana ke man den ko yete mi do ke na no ki ke tu mo fani na ko ta tu mangi la so jo ke ma la so yo wala me yo re ti yu je fa me o le do ni la zeni wala nani wala kuru no kiwe bagi me kiwe to majina fanani majina te bola bedi de sumaya jina ma bo bedi la sole Tola tebe inula kasibu ya mafo ka barigala majara bariga somani be mate gilini yin ningilinde moge somani sugo ningilin fagati ke dunzo dibi vibra ko jamanyano somai maba somai do yala magonya somai bele ka do ya kuri wari kunuma a to gamuru memuru be brade fa Sumadeno. Eh, tu te profe, ora ni adri, jagi lo pre, ora me ole. Himana
ke kuma dite na gi jermari kuma dumande mo fa ja ni jermat manzila la sini wala ni kala ko ni ja na ke kabam zani kurubu fe bro te kabam zana kurubu fe bro te jinam masala sabrana ya Allah suni su eti sabato ma ge be ya to ma te jama agi fanani fleba imana ke sela ko do la mi ko fo jeri la sole wi ki bla chebra ro dum Samuri gama jana blaja bayro lo fanya watri suma ya mo fajru foganya Turuzen de fola bete ma ni tese ko do la fami ni tese mago glanna ni tese mago sala turuzen ngate fulinya na de imana ke mo ya suma de fambi ko ko yene la so ne ju tu bradla Sisila uraba kunjila ndirge Sumbe mana foso waje tike bana wulu ka kulu ta dula mini da bule sire mana shede nda fa go yema mini da bule ai ma ta no ngame la zeni wala hima ta no yufo ka ai ba bude la zeni wala de wala fa go ke mani de wala ba go ke mandi la sole jiru la soko ne la je fa woni de la soko la sole juroganye la sogo ne la mari woni nganye la sego ate fola baye be do folite la sole imra gem mo nya suma de wi mi ko fo jerisa sembra kono e ma lo mo nya suma ma anjae ka amru sangare baro galina ka turu bro ka ya bamba wole jagisi bana mo nya suma bange wata wore ni ma go fo aga wore mi ne kono ma fa sembra kono abese wa biwulu mulala dinisu siribe dawdala baro te se banambulula aga warege dine koroma ka masa solomana gina dine jurufo koroma ka ansandala ji wa muwana kunya blaje be marudo ti je wadri yusufu ijando warge gonni nade che ko gwansande diriga ay moya yele mana dinisu subraze che bena enula Subrase baro enula yusufu jalo mamu ma fari jigi ga fari jigi ya kana ninga jigi ya alkiya ma mo ni bin jigi da mbalo mandi ni na ganji udi wi dunya zamba dirni so bi wala na baro lo froni o kuma kuna ngoni fuye kuna ngoni manyuma ko fuye ba gi ban amu ya suma abange me ve gila suma ya adonilo babala kana to na do zongoni nga jufaila kwanza ngoni de tirla jamfole ngoni ne muzuba goro fole afole dengene mizuma yetunya to sumana kila bi ulada no me fe galuna paronu jibale avo kula njanya kaga adofu akajaba goro ko to fone ko no me fe yoro jamana so se ko no jamanga ja Selongolo paramangolo nyangolo kuya sanja kuya mamuru tukoro mamuru ne jaba nene bulugu jara ani weta o dabara ye dugulenye karanga besi sigive kwanza kulubali tiko kulubali kachanga tiko bi faramin taka o mancha jajirshi masashi ne biklete ne ba fe ka dembarka masoro ne ba fe ka tokotigi soro jamu dama do kumbe an fa sego bo yini koni ngake barkatigi koni ngake chefariye koni ngake tokotigi ikumita kuluballa ube bita jarala ube bita tarawlela ngapi ajamu de bichamana ngalo ndale dola flani ngalo manda elale bigiko kigi dandige ne ba do ibisi ki dandige ki ka fenfo ne ba do ibisi ka fenfo ki ka fenke ne ba do ibisi ka fenke donc mi goro mini ka kuma anye sen faraka o ka me sen faraka o ka ye min minake kurubali diko Como jama fela jele fo como mo fo fo anana mbali jam ka sa ramana ne jaga sa no kuma fo ko sebe kala ka baro dia ala ka nanyu so ala ka na ko no ala so ko be ke hele ko mi ko ngon fo nyana
fɛn bɛ ne kun k'a d'a ma ne n'a fɛn d'a ma a bɛ se ka woloma su dun sɔgɔma ani ne yɛrɛ bɛna baro kɛ fɛn ninnu kan ni can bɛ n fɛ ni can tɛ n fɛ a bɛna ɲɛdɔn o la hali bi ne bɛ kuma dɛ yan kuma ma nɔgɔn dɛ ma. Kulubali ayiwa Vigi n ka di n kɔni fɔ o ye dɛ ayiwa a kɔni bɛna nin tɔw woloma ye mais a kana ɲinɛ ne kɔ dɛ ne kɔni b'o fɔ a ɲɛna n'a ko kɛra a kana ɲinɛ ne kɔ lamɔ k'o fana bila bara kɔnɔ ayiwa k'i ka den don i bolo la nin ye furusiriba k'i ye donc sini a baro tɔw bɛ kɛ lamɔ ne ayiwa ko ne yɛrɛ ka nin faamuya baro tɔw bɛ kɛ sini ayiwa fɛ ayiwa mɔgɔ fɛ karamɔgɔ ɲuman siya ka ɲɔgɔn fɛ ayiwa ko ɲɛmɔgɔ dɔ kɔ e ka ɲɔgɔn fɛ ayiwa abijan layi bɔ karamɔgɔ ɲuman jagini terikɛ n'aw fɛ karamɔgɔ den so ka ɲɔgɔn fɛ a y'a dɔgɔnin jabolo fɔ karamɔgɔ ɲuman e ka ɲɔgɔn fɛ ayiwa mɔgɔ ya mɔgɔ fɛ kima dɔn ka mɛ baba ayiwa fɛ yawa fɛ a bolo ɲuman yawa fɛ ɲɔgɔn karamɔgɔ san nɔgɔ fɛ karamɔgɔ san nɔgɔ fɛ karamɔgɔ den so baba meleya tira baba meleya jigi karamɔgɔ ɲɔgɔnna ko diɲɛ fanga ye karamɔgɔ san nɔgɔ ɲɔgɔnna diɲɛ jigi ye nɛ karamɔgɔ amisɛn kɔnɔ diɲɛ jigi ye nɛ jagini terikɛ diɲɛ baro ye nɛ diɲɛ jigi jagini kɔrɔkɛ Adebayo Matunga, General Adebayo, Amiyan Nuro, Kebeo, Saba Melia, Pusere Barolo, General Adebayo, Amiyan Aifune, Amiyan Mahoba, Pusere Sumo, Adumabe, Saba Melia, Amiyan Aifaruja, Kazumu Kanda, Kazumu Barolo, Mama Tabariga, I am a Sumo Mariga, Moji Moy, Pepe Moy, Generally, Pepe Moy, Tabari plus Pepe Moy, Sabamia, I say Sabamia, I do Sabamia. Jagini Boroge, Musele Barulone, Jagini Boroge, Jinani Kalinema, Sumo, Olomali Bilonche, Jepanga, Adibayo, Susele Barulo, Generally Adibayo, Jinani Kaline, Kondolangina, Kajina Jagive, Kondolangina, Jina Jagive. Komajina, Komajina, Jina Fedora. Usubujalo, Jina Fedora. Saba Melia, Saba Melia, Saba Melia, Latifo, Ye, Saba Bele, Satan Million Bode, Generally Adibayo, Abijambe. Abiyan jigi fo, bete jigi,
kusere jawe yaro wani jigiye kusere bara yaro wani jigiye lusiri saba miya ina ni gali ye ne mazuma jiro mazuma sunara sai baro ke jiro ga zambara sadunga bagro flani tuna mana do zongalinga jagi zebro ga imana do zongalinga abena la jengi nya bale cha bagro nya kundirige adebayo ngandi fe kuzuno ne adebayo ma me fe ka doni do la biwla ta do fa adebayo ni wala na ma ge jumani abijanga ya trokino na nasi ki doni ba ame baro do ge jo ajagare ja kondromli sigi nisho kondroni mulo kana ngonde kale ne kondroni bulo kana ngonde kale ne kondroni jula ngonde kale nimfa ni kale simaye jarija sembranga ya nani ngonyejo iko ga yamulula mana ni mana ta kale ne masu felle ke muso ko ta jene mone te bana ya domo bo uri duro che ga wole ga kuma mieni ngori ko kuma mieni lana boro mieni nya kuma mieni ko na ngori ko ma lunde be ko ma ga sadun adi bayele cheya kuma amanja ademe be duzo digisi adi bayele wala abija ga ya bamba ni sho kabo abija ngono yani abija ga ja kulangalanga ma dunya de ajibaye kinale ji yala kinale mo yala ido ke kungula soma kungula dozi kungula samranga kungula dubai no na ne be je fanguli nya klingi pai ajibaye imana dengeni jelono afuba ko fugo dengeni mana yaki ba ko dengeni mana yaki ba ko fa do de fula dembo do fa fala go na te imoro mo do yale général Adebayo ni wala nanga gane bulgo ye doni na soro ye général ye babale na ga jomate ya nyana mamna ma tu ko de go de musaba de ko yoro klina dozo ga so ni de go so ni ga dozo ga de go mo tan ga mani de go be ta kiyama sige da sige ni sige to klini général le abi ya mo ya mo ni jo na baraka yoro Adebayo ni wala subabe na tofuli maru sangare parala yimalaga ya burudu la abrala tuba kono lara ni be mo ye mo di lana zadunga kamaru ya mani yore se gyawati dawda tramo wuli ka kali wule babale Adebayo ni wala bulo ko faraka se ambulo ko ne manambulo do mo te sela dana ne manado ti ko ne ka afro ko tumaje Adebayo ko ngelen jone mango ya ala bulo ko nya ko bulo ko bi jafe mo ti jala fa ande du subu ma alwati bulo la Adebayo le pero irin nga somari du ga ya ni wala furo do wala ni ga ga mo di fa ndo ko fo jeri mo ma sha abi jam fale tengene la magonya mo so mani da gunya klimbe Adebayo la ngadro nya klinke eto ke sa to ma doni ke million to ma doni anga nyora je barulo funani himana je chaba hodi mi wole jema
Mayana, Tonu Mayana, Tonu Mayana, Yandu Maya, Yabana, Chelmate, Chevende, Yabana, Samarika, Yamadia, Samarika, Obama, Whatever Bantre, Osmala, Sedalian Kelebantre, Osmala, Marima Jare, Koravela, Madia, Chabago, Babale, Mago Madia, Demi, Yo, Madia, Abiyangurana. Moba na ko woke fun moba jeli na ko woke abijan kono e molu ade baro me wule ka boge ga yamam doble wule ka amara de wule awale janjula kuma siko agan zuro kuma siko no abare ga wata wuri la sa ngone ko zige to woso na de ko kala wule ta janto madia pega di yiti fanani kono na samara baro dialena seibula baro dialena Babale Kaba duguro Abidjan kono kana kungo ya Allah o emmo ya ide jagize yali Abidjan ga ya kala ngona ngama jeli bale mo manja ha mo me mana do fagola budget leni na do fagola mindi fagola frala babale na na jefa woni ya akle gi ba kana to na woni nyoro ga ju faila gonza Samani wolo fata ilaji bismairi karila samani wolo fata ilaji bismairi karila wala denungo fanyoni wala wala zaniji kimawani wala generali wala kaba abijangono na kana azamara na yaje rada te wati nebe na chefa ngoni nya akilingi pa babale ibena mugi pa janza ay farani bari ne mana denga ni jolle nya farani ni miri ne jigi mala Chiwa se bar ko yoro asaji denga farundum be kumaila muzawzangra de fro do ala kumaila mamaru do ga gambe kumaila te kani wuli imana ga mande ko e fa min naga na ko ta dumandi General ni wala ni kele ko mayen na ke jelmale ko matmante mo fa ne jelmat mantila ni kele to ndugudi na ke no fondi ni kele da ndugudi na ke fele ndugundi a ni kele ko ndi na ke jina mazare ko mbe flo te jina mazala jelbale mi go de ko ngema ajem aka fa kuma fo onye nya bla barola barote dia bonno Sangare bari durun neme sanogo dukara general nene chebakoro jole dro nebi konta chew kadine jelike tamana chew nofe yoro na mi barkada jaga kone sigilo do mina jelike sirafe anyele la etazi sanfe ako jelike ma wa mu wa mina sona ga nyogoye kasa ko ba barkada dasi wanani odo ni fugo sigira boke mamutu kudu war territoire be ay ku kelengene amake nyama kalay ka kashaki daile ka fembo akono ka dene jilke ma kudu war be boke bamba ma kashaki daile jili pri jili son nga ka kashaki daile ka fenge o make ngana ni sebe dro iba sura ni sebe o dibitama Jagis ni ko ita so ni nyuma ye dro ba so ani nyumo de tama nyogo fe langolo bi tama foni shire bi tama ni kera bakili dro ibi jigi ibala muna ibi jigi bala muso taraka prenglanka
n'o ye den min sɔrɔ o kɔnɔ n'o kɛra fonisire a y'a ba janfa min na a ba ma sɔrɔ fonisire kɔnɔ. Général Vigi kumani kan dakurunya kelen k'i ka jaabi jelikɛ fana mako b'i ka jaabi la ni min kɛra su in na o bɛ lakale sini don nataw la fana o bɛ lakale bonya ko tɛ jinya ko tɛ yanni Abidjan ka jan ka tɛmɛ du kan ka se du ma ka tɛmɛ da kan ka se da ma du ko tɛ da ko tɛ mɔgɔ ko de don kanu de b'a kɛ n'a ye min kɛ yan ne b'a dɔn a tɛ nimisa a kɛli la min na a ye jagisi kanu o de y'an se yan mikoro minɛ. Wa Vigi ne ne kɔrɔkɛ de u b'a fɔ ale de ma ko général Adibayo Agnama politique t'a la dɛ i ma tɔgɔ min o ye nkalon ye syndicat Adibayo ale de lɔri mɛni komi kuma ma nɔgɔ a ma a ka kuma man ca o. Jeliba kanu juli bɛ to kanu kurun kɔnɔ a yɛrɛ tun bɛ taa voyage la ne y'a wele kɔrɔ ko sanama tɔgɔ da la a ye mobili yɛrɛ gare ka sin ka kari ta yen k'u ka ta ka na o ye kanu ye dɛ Vigi k'a bɛ 4000 d'i ma ka 1000 di Jeliba ma ka 1000 di caméraman ma Vigi e bɛ ɲɛnɔ to nali ni ne général de b'a ye mama nga caya mais i bɛna dɔn ele ko ye dan sɔgɔ sanɔgɔto kara an y'o de fɔ n'i b'i ka kanu kɛnɛ kan dɔrɔn i bɛ ko kɛ t'i kɔfilɛ ŋana ne Vigi juru jigi dɔɔni dakurunya 2 bɛ yan Namu ko ale ye laturu kalanden de ye Namu a ko k'a tɛna se ka na Jazi ko ye na kana n sen jɔ n nana o sira le ma depuis n nana Sɛnfara yan ne se Sɛnfara gɔnifɔyɔrɔ la k'a kuma bi taa n don ne ye Gana le ye ne ye Sikaso Gana ye ɲɛna Ganadugu an fɛ ye sanki don sumaya kɔnɔ i bɛ yiri le kalan fɔlɔ ni ka yiri kalan i bɛ don tarabu kɔnɔ bon ne wolola Sɛnfara yan n ma mɔ yan n taara mɔ Ganadugu n bɛ min fɔ soma den n'a ba ɲɛna u y'u danto yiri kalan na ne ka san 27 le kɛ n ka misi gɛn ɲamalasa t'a la dɛ misi dabilu n k'o dɔn n b'a yiri bɔ nka hali bi n bɛ kalan na ni min ye karamɔgɔ Amadu Tarawele ye don zamana i bɛ taa sɔrɔ n bɛ ŋunuma la kɔrɔ ye kuma caman kɔni tɛ ne fɛ k'a f'u ɲɛna kalan tɛ ban quoi an y'an jija kalan fɛ k'i bɛ t'i jɔ kɛnɛ cɛ ma n bɛna n di gɔnɔfɛla ma an bɛna ɲɔgɔn ye kɛrɛfɛ a ɲini i k'a dɔn i k'a fɔ a ɲɛna ni k'a dɔnni kalan a ma se musalakalaw a fa ɲɛna gɔnɔfɛla mago bɛ se ka ɲɛ a la mɔgɔ wɛrɛ mago fana bɛ se ka ɲɛ a la karamɔgɔ Amadu Jasa n bɛna 200 di gɔnɔfɛla ma ka 200 di e yɛrɛ Jeliba ma ka 100 di kabaramani ma n bɛna min di gɔnɔfɛla ma a ye taa kɛ a y'a lajɛ ne mɛ kan ka dɔnni di ne karamɔgɔ ye Jayisi ye ne n'a ka ɲɔgɔn dɔ karamɔgɔ Amadu fɛ yen kanu kama an fana donna ɲɔgɔn na ko n bɛ min di gɔnɔfɛla ma a ye taa kungo kɔnɔ ko lɔnkɛ ladɔn n'a sera yen a y'a walaka pewu k'a bila a wolo cogoya la
aba arafu tu ka longe lamini aba arafu tu ka longe lamini ko tu bismillah shuba duna keme boda keme porte jugu duna keme boda keme nyaga jugu duna keme boda keme boto jugu duna keme boda keme na wa to akon na akala ayam faro kame ba do akon telephone na avec do téléphone ko no sinon ni klagere sa fefe mana la me abi bobe ko no somo ko kenado aya foka lamini naga foka lamini ayna longe ni karim naga lado ni karim ay nane kana do kolo kono ay chef an kli ni chef dan mi ma kli dafla kli da premier na bla ko dan kli da premier tan do ba ko chef li premier tesoro chef be ama kli da pepeu aga kli minda wa kli floli o kelen ta yeta do longe na ya na kli o longe la don su nyon fe ya do ko jila ya ke di ko ba do ushuna la mo du kute se ka gereila ni ko dans so ida be naka jafana longe kelen la don aya bo ko fineni guru do be mo mi ko fineni ay la yini aya na su nyon fe naka ye yoro aya do turu jila ka ke ka tilimu abana ni ko dans so made zuzu ta male fana fanya na tuguni made zuzu made porti pour magan kana made comme le porti ta ke ne ke sa bonne ke sa bele abe kamle ni ko dans so iga be voilà toli ma se toli ma quoi albi ne be ka nyini na ka me mjita ma fana bo da ma fana tuguni ne bo fe soma dena ba ne te ele ko dans so mjita ko ne bo fe voilà mais korte ko ça voilà ko dasi ngoro vota yule kemefla o blara barakono donna voilà donna na jansalike kemefla kamera mani kemen neta jaranya ko barka ay micro mene Allô. Ok. Bon, ay micro mene. Ok. Lupa. Bravo Berté. Bravo Berté. Voilà. Jeriba. Avec jama fo. Kasoma fo. Sumadina koromani da bebela jelen fo. Mbali makade bola sisa kakuma kale ikana dede ko sonna na jasa kemefla nogo ni iko gibi faraso ko beto ko fay jamala abe fi magiye mo mo le bani kaya faya kaka sawaliwu aka bulu da bisula mo wasi be forot ke flongere ame sebe fo sokonade kulongero la me pulu ma fay
taka sabali taka bunda di suka bisa gitu bala Allah Muhammadu namu uga jafu uga jafu